an jɛra ka baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni o de bɛ tali kɛ ka kunnafoniw ka olu dalaminɛ kunnafoni minnu ni olu bɔra Modibo Keita an ka jamanakuntigi fɔlɔ o yɔrɔ. Hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ ni o baara ye ka foli belebeleba ka lase an kanubaba ma ni o ye baarabuku min ni ka tila fana ka a ɲɛsin fana Sheikh Imam Mahmud Diko k'ale fo fana ka a walima dɔ dantɛ foli min na. Ani dakuruya kelen na mɔgɔ de bɛ yen cɛkɔrɔbaw la musokɔrɔbaw la denmisɛnw na k'a fɔ Modibo Keita a ye kuntilenna min ta a ye jɔse min ta jamana kɔnɔ n'o ye fanga a ka se ka forobaya sɔrɔ ka se ka forobaya ka tila a ɲɛ kan jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye socialisme ye an bɛ o matarafabaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen walima dɔn. O la an bɛna kana kunnafoni minnu dalaminɛ sɔgɔmada in na o nana kana sɔrɔ Modibo Keita la a ka lajɛ dɔ senfɛ lajɛ min ni o bɛ USRDA tɔn ka o kofɔ a lajɛ kɛra san 1961 a kɛra Katikaw olu fɛ yen conférence du parti 1961 a Kati. O la Modibo Keita ye fɛn minnu fɔ Kati lajɛ senfɛ san 1961 an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ka don o kunnafoniw na ka o lamɛn. Notre tentative de démoralisation laɲini wɛrɛ min bɛ taa ka a ɲɛsin mɔgɔw galabu fagali ma se trouve dans le fait que l'armée de la communauté o ye nin ye ko surasikulu min bɛ yen min bɛ sigida mɔgɔw ko fɔ nous a laissé en héritage de vieux stocks de matériel sans pièces de rechange a ye minɛn to an bolo tiɲɛ ye minɛn minnu ni falencogo tɛ o minɛn misɛnw na et des munitions délivrées en vrac ani mugu ni kisɛ minnu ni olu tolen bɛ u yɛrɛ ma kɛnɛjɛlan kan u dalankolon souvent recouvertes de verre de gris. tuma dɔw yɛrɛ la noro dalen don u la. Sur le plan politique, politique na sira fɛ des avions survolaient en rase morte certains de nos villages frontaliers. An ka dugu dɔw bɛ yen minnu tɛnguden don ɲɔgɔn na pankuru tun bɛ wuli o dugu ninnu kunna ka surunya dugumana la kosɛbɛ. Dans le but d'intimider les populations. O dabɔkun tun ye ka sigida mɔgɔw lasiran. Et vous comprendrez qu'avec cette situation, a bɛna a faamuya ko ka kɛɲɛ ni o lahalayaw ye. Il n'était pas donc possible a tun tɛ se ka kɛ o la cogo si la que nous puissions maintenir plus longtemps les bases françaises installées en République du Mali. Ko an ka Faransikaw ka sɔrɔsikulu dakayɔrɔ to an ka jamana ka ɲɛ ka mɛn sen na. À la suite des accords franco-maliens, des accords signés avec la Fédération du Mali. Bɛnkan o tɛgɛnɔbilali senfɛ bɛnkan min bɛ Faransi jamana ani Mali jamana ka o kofɔ ani faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ Mali jamana kofɔ. Que la France elle-même avait violé. Faransi yɛrɛkun tun ye min sɔsɔ. Et dont nous avons pris acte de la violation. O sariya sɔsɔ senfɛ an y'a fɔ k'a fɔ ko an bɔra o kalama ko wa ko an y'a ye. Donc la France n'avait aucune base légale. O la jusigilan fosi tun tɛ Faransi bolo sariya ko na sira fɛ. Pour justifier la présence de ces bases chez nous. Walisa a ka sɔrɔsikulu dakalen bɛ yɔrɔ minnu na k'a jira k'a fɔ k'olu ni sigili ka kan anw fɛ yan. Et vous verrez l'exploitation que nous en ferons pour obtenir leur déguerpissement. A bɛna ye an bɛna baara min kɛ walisa u bɛ gwɛn ka bɔ an fɛ yan cogo min na. Donc, au lendemain de l'éclatement de la Fédération du Mali et après la proclamation de la République, Kulumi tɔgɔdalen do Mali la n'o ye Fédération du Mali o cili dugusajɛ ani jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔlen kɔfɛ. Toutes les dispositions ont été prises fɛɛrɛw bɛɛ sigira sen kan pour que nous ayons une véritable armée nationale. Walisa an ka se ka sɔrɔsikulu sɔrɔ sɔrɔsikulu min ni o bilalen bɛ jamana ka bolo kan. Encadré rien que par des officiers maliens. O sɔrɔsikulu minnu ni olu bɛna kalan ka u labɛn a tɛ kɛ maa wɛrɛ si fɛ fo n'a kɛra an ka Mali sɔrɔdasi jalabatigiw ye. Sur le plan politique, ko na sira fɛ. Le Congrès avait assigné à notre gouvernement la réalisation d'une indépendance totale de notre République. Kunajɛ ni an ko ma faransikan na ko Congrès o tun ye laɲini kɛ an ka jamana fanga fɛ ko ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen ko ka o ɲini. Par l'application stricte d'une politique de non-alignement. Ka o ɲini sira fɛ sira min ni o ye politiki sira ye min bɛ a jira k'a fɔ ko an sen tɛ walimɔgɔw olu ka politiki siraw olu la. Sur la base des principes de solidarité africaine. Ka o jusigilan kɛ ni tagabolo ye tagabolo minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ k'o fɔ farafinna. De la lutte sans merci contre le colonialisme et ses forces et toutes ses formes. Ka kɛlɛ ta cogo bɛɛ lajɛlen na ka a ɲɛsin jɔnya ani a dɛmɛbaga fangaw olu ma ani jɔnya kɛcogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛlɛli. Dans la voie de la réalisation progressive d'une Afrique unie. Ka o kɛ sira kan min bɛ farafinna o ka kelenya ko fɔ dɔɔni dɔɔni ka taa fɛ.
et libérés de toute domination étrangère. walsa fena ka horonya ka bo jonya siraw ulu bela jelena dunun ka jonya siraw bela jelena. Le même congrès O kuna jakele no ye congrès kelenyi avait opté pour une économie socialiste planifiée. o kunye jose minta o ye soro mi ni abesinsin furubaya kan ni abulodalen don ka anye. Cette décision a été traduite dans les faits O la tike mi floi o wale ara ke waleula par le gouvernement fanga fe qui a créé des sociétés d'État mi ye chakedaw sigi senkan faso togola pour tous les secteurs jouant un rôle important dans la vie économique de la nation. bolo fara fɛn de be ni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya la sɔrɔta fan fɛ ka ɲɛsin jamana ma. Outre la SOMIEX, SOMIEX tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen. vous savez qu'il y a d'autres organismes d'État a b'a dɔn k'a fɔ ko cakɛda yɔrɔw be yen faso tɔgɔ la. que nous avons créés et qui tendent à assurer la relève. Olu minnu ni olu bɛna ɲini ka nɔnabilali kɛ. Donc l'élimination progressive et totale des organismes similaires mis en place par l'administration coloniale ou bien par le secteur privé français. O kɔrɔ ye k'a fɔ ko ka nɔnabilali kɛ ka a ɲɛsin farajɛw olu ka cakɛbonda fɛn bɛ an fɛ yan. Ka nɔnabilali kɛ dɔɔni ani nɔnabilali dafalen o ɲɔgɔnna cakɛdaw tɔgɔ la olu minnu sigira sen kan farajɛw olu ka jɔnya bolili ɲɛmɔgɔya so fɛ walima kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ minnu bɛ Faransi jamana ko fɔ. Le système colonial nous avait doté d'une économie de traite. Jɔnya fanga o kun ye an ka sɔrɔ ka o kɛ sanni feere ani bolofɛnw olu dɔnni dɔrɔn de ye. Où le commerce extérieur est l'élément essentiel. O min kɔnɔna na kɔkan jago o de ye fɛn ye fɛn min ni o nafa ka bon ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Nous avions créé la SOMIEX. An ye SOMIEX ladan an y'o sigi sen kan. Qui, à l'exclusion de tout autre organisme, SOMIEX min ni cakɛda wɛrɛ si sen tɛ ale ka baaraw la. Exerce le monopole des exportations et des importations des produits de première nécessité. O SOMIEX min ka baara ye an mako bɛ jɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ minnu na jagokɛ minɛnw olu ladonni jamana kɔnɔ an'u labɔli jamana kɔnɔ SOMIEX kelen pe de bɛ o baara kɛ. Cet organisme se substituait donc uniquement aux grandes sociétés commerciales Biontesser, FAO, Niger français. O cakɛda min filɛ o ye ale ye cakɛda wɛrɛw nɔna bila cakɛda minnu bɛ yen dɔrɔn ni o bɛ Faransi jamana cakɛdaw ka olu kofɔ n'o ye Biontesser ani FAOsien ani a tɔw ye. Pour vendre à l'extérieur les produits maliens. Walisa Mali fɛn dilanlenw ye fɛn minnu ye ka olu feere jamana kɔ kan. Et importer les articles de grande consommation. Ani an mako bɛ jɔ fɛn minnu na an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka olu dɔɔni ka bɔ ni o ye jamana kɔ kan ka don ni o ye jamana kɔnɔ. De même, o cogo kelen fana na. Notre position centrale. Jɔyɔrɔ min bɛ an na cɛmancɛ yan fan fɛ. Loin de la mer. An ka jan kɔgɔjida la. Donne aux problèmes de transport une grande importance dans la vie nationale. Jamana ka ɲɛnamaya la an ka gwɛlɛya minnu bɛ an ni an bolofɛnw olu dɔɔni nafa ka bon kosɛbɛ. Aussi, à tous les organismes exerçant jusque-là dans ce domaine. Ani fana cakɛda fɛn de bɛ yen ni o bɛ nin n'a ɲɔgɔnna baaraw kɛ nin bolofaraw kɔnɔna na. Nous avons substitué des sociétés maliennes. An ye olu bɛɛ lajɛlen nɔna bila ni an ka jamana cakɛda dɔw ye. Régie des transports maliens. Cakɛda min bɛ yen ni o bɛ adamadenw n'u bolofɛnw dɔnni kofɔ Mali la yan. Régie nationale des chemins de fer. An ka faso cakɛda min bɛ yen ni o bɛ nɛgɛsira kofɔ train sira kofɔ. Compagnie malienne de navigation. An ka cakɛda min bɛ yen ni o bɛ jikan boliw ka olu kofɔ. Compagnie de navigation aérienne. An ka cakɛda min bɛ yen ni o bɛ pankurunko kofɔ. Énergie Mali. Ani Énergie Mali ni o ye fɔcogo wɛrɛ la yelen o cakɛda ye. Société nationale des travaux publics. Faso cakɛda min bɛ yen ni o bɛ foroba baaraw kofɔ. Lancom, etc. Lancom ani a tɔw k'a fɔ fururu ka taa. Nous avons créé également la pharmacie populaire, la banque populaire, la librairie populaire. An ye fasodenw olu ka fura feere cakɛda an y'o sigi sen kan ka tila ka fasodenw tɔgɔla waribondo n'o ye banki ye k'o sigi sen kan ani sɛbɛnfura dilanyɔrɔ min bɛ fasodenw fana tɔgɔla an y'o fana sigi sen kan. Le socialisme. Ka fanga ni sɔrɔ forobaya. Parce que c'est une expression. Ka d'a kan o ye kuma ye. Couramment employée actuellement. Min fɔli ka ca nin wagati ninnu na. Signifie pour nous. O kɔrɔ ye an bolo ko. Organisation collective de la production. Jama ka jɛ ka sɔrɔ labɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Et répartition équitable du revenu national entre les citoyens. Ani ka tilali kɛ damakɛɲɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sɔrɔ kɛlen ye jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ.
Je vous ai indiqué au début de mon exposé que tous tant que nous sommes, vous dans l'armée ou dans la sécurité, nous dans l'administration, nous avons été des instruments de la domination coloniale. Nous avons tous, les uns et les autres, dans le secteur dans lequel nous avions à exercer, nous avons été des agents de cette administration. Et alors, nous avons donc acquis pour servir d'instrument, pour que nous perdions de vue les aspects négatifs du rôle qu'on nous faisait jouer. On nous a accordé par rapport à nos autres frères qui n'ont pas été utilisés. Une situation matérielle à laquelle nous nous sommes attachés. Et nous n'avions d'autre objectif que l'amélioration de notre situation matérielle. Parce que la colonisation nous avait dépersonnalisés. Eh bien, est-ce qu'il est pensable qu'actuellement, il y ait des Maliens qui constituent l'infime minorité et dont l'apport dans la construction nationale n'est pas supérieur à celle des autres couches sociales, et en particulier des paysans? Est-ce que vous pensez qu'il est pensable dans un pays où plus de 90% de la population vit dans la campagne, qu'il y ait une minorité qui ait les moyens de s'acheter voiture, qui ait les moyens de se construire des maisons en dur, qui ait les moyens de couvrir ses épouses de bijoux d'or, alors que vous avez une minorité qui n'arrive pas à s'habiller décemment, qui n'arrive pas à manger pendant toute l'année à sa faim, et qui n'a pas encore un chez soi, sauf ces huttes couvertes de paille, et dans lesquelles, quand on entre, on retrouve difficilement une place où l'on peut retrouver difficilement à cause de l'obscurité l'occupant. Voilà les raisons pour lesquelles il faudrait que nous repensions tous nos problèmes. Et d'autre part, chez nous, on ne peut pas dire que quelqu'un meurt de faim alors que le voisin a à manger. Au Mali, ça n'existe pas. Si on a à manger, si le voisin meurt de faim, on préfère pour que le voisin ne meure pas de faim. Et puis, vous savez qu'autrefois, nous avions, et nous avons encore, heureusement, nos sociétés de culture qui travaillent collectivement, qui cultivent collectivement les champs, et qui à la fin des travaux de culture dépensent en commun
les fruits de leur travail. Et vous savez également qu'il y avait des champs collectifs qui servaient autrefois à couvrir les frais, les dépenses du village. Et même maintenant, quand on veut monter les toits en paille d'une case, ce n'est pas seulement la famille intéressée seule qui monte. Tous les voisins viennent lui apporter leurs bras. Donc, bien longtemps avant même l'arrivée des Français chez nous, nous avions des habitudes de vie communautaires, nous avions des habitudes de vie collectives. Donc le socialisme chez nous n'est pas une importation. Le socialisme chez nous existait déjà, même s'il avait une forme quelque peu traditionnelle, quelque peu rudimentaire. C'est donc par fidélité à ce passé. Et en même temps, pour répondre aux réalités du Mali, que le parti a opté pour une économie socialiste. Quelles sont ces réalités? Vous savez bien que le fondement essentiel du socialisme, c'est l'existence d'un prolétariat face à un capitalisme qui exploite ce prolétariat. Où est le capital malien chez nous? Il n'existe pas. Où est le prolétariat? Dans les pays industrialisés, le prolétariat, ce sont les ouvriers face au capitalisme. Mais nous n'avons pas d'industrie. Certes, pendant la lutte coloniale, nous nous sommes affublés, fonctionnaires, travailleurs du nom de prolétariat. Ça, c'était parce que nous nous placions dans le contexte d'un grand ensemble comprenant la France. Mais maintenant, dans le contexte malien, nous ne sommes plus des prolétaires. Au contraire, nous constituons la couche relativement aisée. Nous constituons la couche relativement favorisée. Si on la compare aux autres couches de la population, surtout à l'énorme masse de la campagne. De sorte que, si l'on prend donc le socialisme dans son sens absolu, ce socialisme ne peut pas s'appliquer ici puisque nous n'avons ni un capitalisme ni un prolétariat. Il s'agit donc pour nous de donner un contenu moderne, d'organiser sur le plan de l'exploitation du travail en commun, les habitudes qui déjà existaient chez nous
avant la pénétration française. Voilà ce qu'il faut entendre par notre socialisme. Et je vous ai tout à l'heure indiqué un des aspects du socialisme, c'est-à-dire la liquidation des sociétés commerciales du régime colonial. Et leur remplacement par des organismes d'État, tant dans le domaine des échanges que dans le domaine de l'industrialisation. Un autre aspect aussi, c'est l'organisation coopérative au niveau de la production. Au lieu que les paysans, chacun produise individuellement, on organise les paysans, on les groupe, on met à leur disposition les moyens de travail, ils récoltent en commun, ils emmagasinent dans des magasins appartenant à leur coopérative, les mêmes magasins peuvent également abriter des marchandises de première nécessité. Et leurs récoltes sont vendues en commun. Et le prix est réparti au prorata de la récolte qui a été fournie par chacun. Ainsi, cela permet d'équiper les villages en école, en dispensaire, en centre culturel, en centre de réunion pour les jeunes, pour les vieux. Bref, il s'agit dans notre esprit de transformer radicalement la vie paysanne pour la placer dans le contexte qu'exige le XXe siècle dans lequel nous vivons. Voilà ce qu'il faut entendre par socialisme. Voilà ce qu'il faut entendre par répartition équitable du revenu national. Fanga ani soro forobayali kuma fɛ aflɛ fɛn min ka kan ka faamuya faso ka sɔrɔta o tilali a tilacogo yɛrɛ la. Cela veut dire o kɔrɔ ye ko cela veut dire également o kɔrɔ ye fana ko que nous qui avons été les privilégiés et qui le demeurions, an minnu kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni an kunnajara wa ni an bɛ o kunnaja bolo kan. Il faudrait que nous soyons davantage sensibles à la situation misérable de nos frères de la campagne. Fo anga ke halibi mɔgɔw mɔgɔ minnu bɛ miiri an balima minnu bɛ togodaw la olu ka kɔli bolo ani u ka bolangolonya fanga ke mɔgɔw mɔgɔ minnu n'olu bɛ miiri o ko la. Pour que nous acceptions les sacrifices nécessaires pour que eux aussi puissent se dire qu'ils sont des citoyens à part entière en République du Mali. Walsa an ka se ka baaraw kɛ baara minnu ni kɛli ka kan walsa olu fana ka se k'a fɔ ko olu ye fasodenw dafalen ye Mali jamana kɔnɔ. Voilà pourquoi nous parlons de socialisme africain. Afilɛ nin ye kun min na an bɛ ka sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ farafina. Et nous sommes sûrs d'apporter nous aussi wa an dalen bɛ ala k'a fɔ ko an fana une nouvelle richesse, ko an bɛ se ka na ni fɛntigiya kura ye, empreinte de notre esprit africain, de notre esprit malien à la grande expérience socialiste du monde.
ka o kɛ ni hakili min bɛ an na farafina ani hakili min bɛ an na Mali la kuntilenna min bɛ an na Mali la ka o don faamuyalibaw olu kɔnɔna na faamuyaliba minnu ni o bɛ tali kɛ fanga ni sɔrɔ forobayali kan diɲɛ kɔnɔ. Pour y parvenir, walsa ka se ka o kɛ, nous avons invité nos producteurs à se constituer en coopérative, les pêcheurs, les commerçants. an ye an ka sɔrɔkɛbaw wele ko u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ni o ye mɔnikɛlaw ani jagokɛlaw ye. Et cela permettra au gouvernement de leur apporter son appui. Ani o bɛ kɛ sababu ye fanga bolo k'a ka dɛmɛni ta k'a lase u ma. Et d'autre part, si vous vous rappelez, tout au moins ceux qui étaient ici à l'époque, vous savez que depuis 58, ani fan dɔ fɛnɛ fɛ n'a sɔrɔ aw hakili b'a la an tun jɔrɔla wagati la yan aw b'a kalama kabini san 1958 san. Nous avons mis l'accent sur l'organisation des paysans. An sinsinna cikɛlaw olu labɛnni ko kan. Nous avons mis l'accent sur le retour à la terre. An sinsinna mɔgɔw seginni na dugukolo cikɛli ma. Et ani vous avez dû même apprendre aw labanna yɛrɛ fɛnɛ k'a mɛn que des dirigeants sont astreints à des stages agricoles de 15 ans. Ko ɲɛmɔgɔ dɔw olu wajibiyalen don ka taa baaradege kɛ baaradege min bɛ tali kɛ sɛnɛ degeli la san 15 kɔnɔ. Dans des fermes où ils travaillent 15 jours où ils travaillent exactement comme des paysans. Forobaw olu kɔnɔna na yɔrɔ min na ni u bɛ baara kɛ yen tile 15 kɔnɔ i n'a fɔ sɛnɛkɛla yɛrɛ. Ceci pour montrer aux paysans que le travail de la terre n'est pas un travail dans lequel on se dégrade. O kun ye ka a yira sɛnɛkɛlaw la ko dugukolo cikɛli o tɛ baara ye baara min kɔnɔna na mɔgɔ bɛ a yɛrɛ tiɲɛ. Et qu'au contraire, c'est un travail que le gouvernement du Mali place dans son estime parmi les activités à soutenir. O yɛrɛ ye baara min ni Mali fanga kɛlen bɛ ka bonya da min kan baaraw cɛma baara minnu ni olu ni senkɔrɔma tintini ka kan. C'est que la bonne preuve, même ceux qui n'avaient pas cultivé un seul jour, a dalu kɛnɛkɛnɛ ye min ye hali mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu kun ma deli ka tile kelen kɛ sɛnɛ la. Eh bien, ont pris le daba. Olu ye daba ta u tɛgɛ la. Et vous comprendrez. Ani aw bɛna a faamuya. Et vous comprendrez également les raisons pour lesquelles aw bɛna a faamuya kun min na. Même les populations urbaines hali duguba kɔnɔmɔgɔw se sont orientés vers le travail de la terre. Olu bɛɛ y'u ɲɛsin dugukolo cikɛli ma. Et il n'est pas rare les samedis et les dimanches Tuma caman na aw b'a ye sibiridonyaw ni dimanche-donyaw la. de voir des travailleurs, des fonctionnaires, des cultivateurs installés à Bamako. Ka baarakɛla dɔw ye ka foroba baarakɛla dɔw ye sɛnɛkɛla dɔw minnu sigilen bɛ Bamako yan. Sortir Olu bɛ bɔ en dehors de la ville dugu kɔ kan pour aller dans leurs champs, pour aller dans leurs jardins, etc., etc. walasa ka taa u ka forow la walasa ka taa u ka nakɔw la o ni a tɔw ka fɔ fururu ka taa. Et pourquoi avons-nous fait cela? Mun de kama an y'o kɛ? Eh bien, c'est pour répondre justement O kun de ka jaabili kɛ ka ɲɛ aux engagements ka ɲɛsin layidu ma. que nous avons été obligés de prendre avec des pays qui nous ont aidés An wajibiyara ka minnu ta ni jamanaw ye jamana minnu ni olu ye an dɛmɛ. et que nous devons rembourser en produits du pays. An ka kan ka olu minnu ka juruw sara ni an ka jamana a cikɛfɛnw ye. Une autre condition pour une économie socialiste, Ka a ɲɛsin sɔrɔ ma sɔrɔ min ni o forobayalen don. c'est que O ye nin ye ko nous puissions nous-mêmes déterminer les investissements à opérer dans notre pays. an yɛrɛ ka se ka jateminɛ kɛ ka a ɲɛsin baarakolo giri minnu ka kan ka waleya an ka jamana kɔnɔ. Autrefois, vous savez que quand l'administration coloniale s'installe, Aw b'a dɔn k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ la tuma min na ni farajɛ minnu bɛ jɔnya boli an kan ni u bɛna sigi. elle choisit l'emplacement qui lui permet d'avoir une vue d'ensemble sur le pays. U bɛ taa sigi yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ a to u bɛ se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ye k'u to yɔrɔ min na. Quand elle s'installe, Ni a bɛ sigi elle amène l'électricité, elle amène l'eau pour ses commodités. a bɛ na ni yelen ye a bɛ na ni ji ye walasa ka ɲɛnɛmaya nɔgɔya a yɛrɛ ma. Et évidemment, ses premiers collaborateurs en profitent. A jɛlen don k'a fɔ ko a jɛɲɔgɔn fɔlɔw kɔni olu fana bɛ bɔ a nu ma. Mais à l'origine, ce n'était pas fait pour eux. Nka ko daminɛ la a kun ma dabɔ olu kama. Si c'était fait pour eux, N'a sɔrɔ k'a kun dabɔlen bɛ olu kama. si c'était fait vraiment dans le but
d'améliorer la vie de nos populations. Atumina ke ni kuntle nae mimbe ato anga sigida mgo ka nyenamaya nogoya ka dola. Et l'électrification, l'adduction d'eau, Ji ani courant doni. l'urbanisme ne se serait pas arrêté dans les grands centres où l'élément colonisateur s'est installé. Dugu joli kokura. Okuntena to duguba ulu konana amarabaga frajaw ulu dakara yoromina. Il aurait été diffusé sur l'ensemble du pays. Nga o fen bela jelen tunna walanga tanka nyesi jamana fanto bela jelema. Et d'autre part, ce chemin de fer, Dakar-Niger, Ani fando wara fana fe o negesira mimbe bo Dakar kata Niger. n'a pas été créé pour que les populations du Sénégal et les populations du Soudan puissent avoir une voie d'accès vers la mer. Amadabo walsa sigida mwa munu be Senegal ani mwa munu be Soudan ulu kase ka sira soro kata foko gwajila. Vous savez que le chemin de fer a été utilisé pour faciliter la pénétration française à l'intérieur de l'Afrique. Aba donc fa ko negesira taraka barake nai walsa ka Franci aka jonya kulu doni nka onogoya farafina kononana. Pour également permettre l'exportation de nos produits et l'importation des marchandises de première nécessité. Walsa fana ka to anga sorata uka ulu doni ka boni uye koka ani fana makobe jo fen fola munun fana naka ulu doni ka bo koka ka doni uye kononana. Même les routes Hali siraw dites routes fédérales sont des routes stratégiques. ni ube o wele ko fara ngon kan sira olu ye sira kerengere neundi Étant donné l'étendue de la République, ka kayani jamana yere akene fensen chugoyi elle a orienté les grandes artères uye siraba ou de nyesi pour permettre très rapidement, en cas de nécessité d'intervention militaire, pouvoir transporter rapidement ses troupes dans les régions qui lui paraissent les plus suspectes. walsa telia ni anana kana ke ka foko wele bena bla sura sikulu manoe faraja uka sura sikulu ye walsa ka se ka osura sikulu doni telia la kana ni uye marayoro munu ni uka bisigili barka ka bon uyoro uka Mais nga l'orientation de ces artères n'a pas répondu à un besoin de développement des populations. o siraba olu nyesin chugo o mabe lañine munu ni o kun dabo kunye sigida mgo ka se ka yiriwa Parce que même maintenant, en 1961, kadaka hali 600 samba kele keme kononto bioro aninkele nous avons des régions grandes productrices de riz, grandes productrices de bétail, grandes productrices de lait. marayoro be ambolo marayoro munu ni olu be soroke malula kosobe munu be soroke bakanko la kosobe munu be soroke nonoko la kosobe Qui ne peuvent pas utiliser toute leur production munu ni olu tise ka barake ni uka sorota u bela jelenye et qui sont obligés de les garder dans des greniers pendant 2 ans, 3 ans, 4 ans, jusqu'à ce que leur récolte puisse être mitée. fogata fosa ka foko uka suman tegata uye munu isaka fako yelema dona ola Ou alors ils sont obligés de les céder à vil prix à de petits traitants. walima wirebe wajibiya de ka adi songo jasilen dola jagoke la misani douma Alors que pendant la même période, kata soro wakati kelen yere kononana vous avez des régions qui manquent de mil, qui manquent de riz, marabulo munu konana nyoko dese be maloko dese be et qui les achètent à des prix inabordables. olu munu be osmanu nu san songo la songo munu ni uluka gelen foka damateme. Eh bien, si vraiment le système colonial avait le souci de la défense des intérêts des populations, na soro ka fa ko tienere la ko farajaw ko ulukumbe miri sigida mgo uluka nafa makaranina d'accord qu'elle fasse ses routes stratégiques pour maintenir son autorité, son influence, tiɲɛ don k'a fɔ ko u ye o sira kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu dilan walasa ka a ka kuntigiya ani a ka fanga ka o to senna. mais elle aurait dû créer un courant d'échange par des routes entre les régions grandes productrices et les régions déficitaires. A tun ka kan fana falenfalenninw ka olu jidi mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni siraw dilaliw ye marabolow olu ni ɲɔgɔn cɛ marabolo minnu ni sɔrɔbaw bɛ kɛ yen ani marabolo minnu yɛrɛ bɛ yen ni sɔrɔ tɛ kɛ o yɔrɔw la. D'autre part, fan dɔ fana fɛ si vous pensez que nous avons des régions de la République du Mali n'aw b'a miiri k'a fɔ ko an ka Mali jamana marabolow bɛ yen où on a du lait, on ne sait qu'en faire, on est obligé de le verser, ni nɔnɔ bɛ sɔrɔ o yɔrɔw yɛrɛ la i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ min kɛ a nɔnɔ na f'i bɛ wajibiya k'a bɔn. alors qu'il y a dans d'autres régions où on a besoin de lait, on ne peut pas en trouver. K'a sɔrɔ marayɔrɔ wɛrɛw bɛ yen i mako bɛ jɔ nɔnɔ la o yɔrɔw la i tɛ se k'a sɔrɔ. Voilà encore des problèmes que le système colonial devait résoudre si, comme on avait voulu nous croire, si c'était par humanité.
a filɛ nin ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu ni farajaw ka jɔnyatɔn mɔgɔw kun ka kan ka o ɲɛnabɔ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u tiɲɛ a dabɔ adamadenya kama i n'a fɔ mɔgɔ caman kun bɛ o miiri cogo min na. Et pour nous faire évoluer qu'on nous a occupés par les armes. walisa ka an lataa ɲɛ u nana ka na bin an kan ni kɛlɛkɛminɛnw ye. Alors maintenant, avec notre choix, o la sisan ka kɛɲɛ ni an ka limaniya ye. nous examinons, nous connaissons tous ces problèmes, toutes ces situations artificielles. An bɛ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn ani ni lahalaya ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye ni a bɛɛ ye fɛn dilanlenw ye a bɛɛ lajɛlen ye fɛnw dabɔlen ye u kama. Et nous investissons an bɛ ala ka an bolo don an kun ka jansali kɛ. pour ouvrir de nouvelles routes ou entretenir de nouvelles routes. walisa ka sira kuraw ka olu dilan walima sira minnu bɛ yen ni olu tiɲɛnen don ka olu ladilan. Qui permettrait l'évacuation des produits des régions productrices vers les régions déficitaires. Ka siraw labɛn sira minnu bɛ a to sɔrɔba bɛ kɛ marabolo minnu kɔnɔna na ani marabolo minnu yɛrɛ bɛ yen ni sɔrɔ tɛ kɛ olu kɔnɔna na olu bɛ se ka sɔgɔ k'a bila ɲɔgɔn na cogo min na. Qui permettrait également aux grands éleveurs, ceux qui produisent du lait. Min bɛ a to bagangɛnnabaw ni olu bɛ sɔrɔ kɛ nɔnɔko la kosɛbɛ. De pouvoir exploiter rationnellement leur bétail, leur lait. Min bɛ se ka a to u bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a cogo la u ka misiw ani u ka nɔnɔ la cogo min na. C'est pourquoi dans une économie socialiste, il est essentiel que l'on soit maître d'investir là où l'on veut parce que cela correspond aux intérêts réels du pays. O de kama sɔrɔ min sinsinnen don fanga ani sɔrɔ forobayali kan wajibi don ko an ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ bolodali kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ka di i ye ka d'a kan o bɛ bɛn jamana yɛrɛ ka nafa lakika de ma. Une autre condition qui est également importante, sartu wɛrɛ fana bɛ yen min fana nafa ka bon. C'est d'être maître de l'argent, c'est-à-dire des crédits d'investissement qu'on doit utiliser dans les travaux que l'on veut entreprendre, dans les investissements qu'on a déterminés. O ye ka kɛ kuntigi ye wariko la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko juru minnu ni an ka kan ka baara kɛ ni min ye bolofaraw la bolofara minnu ni an ye olu danna tigɛ. Nous avons par exemple décidé de bitumer la route Bougouni, frontière Côte d'Ivoire. Misali la an ye a latigɛ k'a fɔ ko an na goudron da Buguni sira ani Côte d'Ivoire jamana dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Pour que nos véhicules qui sont utilisés dans la régie de transport walisa an ka mɔbili minnu bɛ yen minnu bɛ ɲɛsin adamadenw n'u bolofɛnw dɔnni ma. Puissent subir moins de dégâts. walisa tiɲɛniba kana kɛ olu kunna. Nous avons décidé d'étudier le cours du Niger pour qu'il puisse être navigable en toute saison. An ye a latigɛ ka ba joli bɛ jateminɛ walasa samiya fara tilema kan jikankurunbaw bɛ se ka yɛlɛ a kan cogo min na. Parce que nous savons que le transport fluvial coûte moins cher que le transport routier. Ka d'a kan an b'a dɔn adamadenw n'u bolofɛn dɔnni ji kan o musaka ka nɔgɔn ka tɛmɛ adamadenw n'u bolofɛn dɔnni na sira kan. Nous avons également décidé pour soustraire notre pays à l'emprise des pays producteurs industriels. An ye a latigɛ fana walasa k'an ka jamana sama ka a bɔ gɔrɛntɛ kɔnɔna na gɔrɛntɛ min ni o bɛ bɔ jamanaw setigiw yɔrɔ usines baw bɛ jamana minnu kan. Et de transformer sur place notre coton en tissu et en fil. Ka an ka kɔɔri yɛlɛmɛ an yɛrɛ ka jamana kan yan k'a kɛ finiw ye ka tila k'a kɛ gari ye. De transformer nos peaux en chaussures. Ka an ka golow yɛlɛmɛ k'a kɛ sabaraw ye. De produire nous-mêmes notre ciment, notre huile, notre arachide. Ka an yɛrɛ ka siman dilan an yɛrɛ ye an yɛrɛ ka tulu an yɛrɛ ka tigaw k'a bɛɛ dilan an yɛrɛ ye. De produire nous-mêmes certaines machines. An yɛrɛ ka mansin dɔw dilan an yɛrɛ ye. D'étudier le cours du Sénégal pour que Caille soit notre port fluvial. Ka Sénégal ba fɛnɛ ka o jateminɛ k'o sɛgɛsɛgɛ walasa Caille o ka se ka kɛ an ka jikankurun dankan belebele ye. Ce qui nous mettrait à l'abri de la suggestion vis-à-vis du Sénégal, de la Guinée, ou de la Côte d'Ivoire ou du Ghana. Min bɛ a to an ka se ka kisi degun ma degun minnu n'olu bɛ se ka bɔ Sénégal yɔrɔ min bɛ se ka bɔ La Guinée yɔrɔ Côte d'Ivoire yɔrɔ walima Ghana jamana yɛrɛ. Eh bien, ce sont de beaux projets, mais pour leur réalisation, il faudrait que nous ayons ce qu'on appelle les crédits d'investissement. Ayiwa nin kɔni ye baara bolodalen cɛɲumanbaw ye nka a waleyali ka ɲɛsin o ma f'an ka juru de sɔrɔ juru minnu ni u bɛ nin baaraw waleyaliw kofɔ. Or, à l'heure actuelle, k'a sɔrɔ an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan. Sur le plan des investissements, nous sommes dépendants de qui? De la France. Barakolo girinw olu bolodali la an gulonnen don jɔnni de la Faransi. Parce que nous utilisons le franc CFA. Ka d'a kan an bɛ ka baara kɛ ni sefa wari de ye. Qui est garanti par la monnaie française. O min ni o sɛmɛntiyalen don ni ba donnen don o la Faranskaw ka wari fɛ. De sorte que du jour au lendemain.
Kadaka dona duksa jedron. Si nous avons besoin de crédit, Ni amako be jurula. la BCEAO qui est ici peut demander des ordres à Paris et Paris peut dire non. BCEAO min be yan abese ka yamara yini Paris fait. No e français, français bise ka foko ayika te. À ce moment, nous nous trouverons, excusez-moi le terme, vert. Wa o kon na sa amena ke dese koni o bunakun kan. Amena ke makosa bunakun kan. Et nous avons vu ce danger. Anye o farati o kojugu bayi. Et pour nous y soustraire, Walsa ka ansama ka bo ola. nous avons envoyé un peu partout des missions Anye chi deun bla kata fam befe. et nous en avons reçu. Ani anye daw soro. Ces missions ont été envoyées dans des pays de l'Est O chi deun ulu blara kata farajela korean fan fe bulu fe. comme dans des pays de l'Ouest. Inna fo fena farajela atlibian fan fe bulu jamanauka. Nos problèmes ont été exposés Anga gweleau daduna ulaku nyefo. et les pays qui ont estimé devoir apporter leur contribution à la construction de notre pays Jamana munu be no luye ajate mina kafo. Ko ulubina uka demenita ka nyesin anga jamana jolima. nous ont aidés Oluye andeme. et ont signé avec nous Ani ujara ku bolo no bla sebena anfe. des accords de coopération Ni oye baranyonya benkanunye. et des accords commerciaux. Ani jago benkan. Dans le cadre de ces accords, O benkan okumun konnana. certains pays nous donnent de l'équipement, des fournitures, Jamana daw ulube minan di ama minan baw ani minan misan. ou bien ils nous prêtent des sommes pour acheter de l'équipement, pour acheter du matériel produit chez eux. Walima ube singalike amma munu be talike na folo kasabiula. Walsa ka minan misan san. Minu ni olu dlalendo u fasola. Et quand vous apprenez que, par exemple, l'Union soviétique Ni aya me misalila ko Union Soviétique Russie jamana a mis à notre disposition 40 000 roubles, ko oye uka war min be na be wele ko ruble ko uye o ba binani bla anga bolokan. cela ne veut pas dire que l'Union soviétique compte 40 000 roubles et nous les donne. O korote ka fa ko Russie jamana be ruble ba binani dan yoroni kelen dron ka di ama. Elle nous ouvre un crédit de 40 millions de roubles avec lesquels nous achetons de l'équipement et du matériel pour notre plan. Abe jurudo de dayele anye mimbe ruble o million binani ko fo. O million binani mi fe ambe mina kuma ba usan u fe ka anyasi anga fele bolo dalema. Quand vous apprendrez par exemple que la Tchécoslovaquie a mis à notre disposition tant de millions de dollars, Na ya men ka fa ko Tchécoslovaquie dollar wari a million hake do ka obla anga bolokan. cela ne veut pas dire qu'elle nous donne les dollars, elle ouvre des comptes chez elle dans la limite desquels nous achetons du matériel et de l'équipement pour installer nos industries pour équiper notre pays. O korote ka fa ko abe dollar waru de cheka di ama nga abe kontu daw de daile ka jate daw de daile ale refi olu jate munu konnana ambe mina kumbaw ani mina misan san walsa ka anga usine jo walsa ka oke minanye anga jamanama. Et la plupart de ces accords Ani o benga nunu famba sont donc conclus selon la formule du clearing. o benga nunu bebeke ka kenyani clearing ale ka tagabulu ni ode niye sanikela obe wardi ferikela obe minen di Qui peut se traduire par une expression beaucoup plus simple, les échanges compensés. obese ka famu chugomina falenu nona blale Et d'autre part, pour les échanges compensés, fando fana fe ka anyesi falenu nona blale uma nous en avons par exemple avec la République arabe unie, o nyogona dobe ani arabu ka franyo kanton ni nyogonche et cela toujours dans le cadre des accords. ani o min flawe halibi obeke bengam de hukumu kono. La République arabe unie nous ouvre un compte de 250 millions de livres. Arabu ka fra nyogon kanton obe jate do daile anye mimbe ben u ka war mimbe na be wele ko livre mimbe ben o million kemefla ani biduruma. Nous lui ouvrons ici la contrepartie. O fana be ben femme maya anta sorota fanfela la fene en fene be o labla uye. Nous prenons chez la République arabe unie des produits, des marchandises jusqu'à concurrence de la somme. Arabu ka fra nyogon kanton ta fanfe ambe minan de taille ambe jago ka fan de taille mimbe ben u ka wari hakema. Et la République arabe unie prend chez nous Ani arabu ka fra nyogon kanton obe minta en fait des produits,
des marchandises jusqu'à concurrence de ce que nous lui avons ouvert. O fana ye jago ka minɛnw ye o ye an ka sɔrɔ fɛnw ye fo ka taa a se kundama min ni an ye o kofɔ u fɛ. C'est ce qu'on appelle les échanges compensés. O de bɛ wele ko falenfalenni nɔnabilalen. Et les accords de clearing bɛnkan minnu tɔgɔ dalen don clearing la. mettent à notre disposition donc olu bɛ labilali kɛ an ye. du matériel et de l'équipement. Minɛn kumabaw ani minɛn misɛnninw a bɛ o labila an ye. Et nous devons rembourser ces prêts. O singa minnu filaw ye an ka kan ka o kɔmasegin di. Non pas en monnaie. O kɔmasegin o tɛ kɛ ni warijɛ yɛrɛ ye. Mais en produits du Mali. Nka o bɛ kɛ ni Mali sɔrɔfɛnw de ye. Par exemple, misali la. Nous remboursons en arachide, nous remboursons en huile, nous remboursons en peau, nous remboursons en coton, nous remboursons en cire. An bɛ jurusarali kɛ ni tiga ye, an bɛ jurusarali kɛ ni tulu ye, an bɛ jurusarali kɛ ni golo ye, an bɛ jurusarali kɛ ni kɔɔri ye, an bɛ jurusarali kɛ ni kɛɲɛ ye, etc., etc. a tɔ fɔ fururu ka taa. Et vous comprendrez les raisons pour lesquelles depuis 3 ans, a bɛna faamuya kun min na kabini san 3 nous avons mis l'accent an sinsinna sur le retour à la terre an seginni ma dugukolo cikɛli ma pour qu'il y ait beaucoup plus de cultivateurs, walisa sɛnɛkɛla ka caya kosɛbɛ, pour que les cultivateurs groupés puissent être aidés, walisa sɛnɛkɛla minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu ka se ka dɛmɛ, pour que des moyens modernes puissent être mis à leur disposition afin que leur rendement puisse être accru, walisa minɛn kuraw ka se ka bila u ka bolo kan ani dɔ ka se ka fara u ka sɔrɔtaw kan, afin que nous ayons suffisamment de produits pour pouvoir rembourser aux pays qui nous ont prêté walisa sɔrɔfɛnw caman olu ka kɛ an bolo, walisa jamana minnu ni olu ye juru don an na ka singa kɛ an ma an ka se ka olu ta fɛnɛ sara u ye. les sommes qu'ils ont mises à notre disposition pour acquérir du matériel et de l'équipement pour notre plan. U ye nafolokisɛ bɛ minnu bila an ka bolo kan walisa an ka se ka minɛn kunbaw ani minɛn misɛnw k'olu sɔrɔ ka a ɲɛsin an ka fɛlɛ ma. Voilà A filɛ nin ye. pourquoi vous avez constaté que le 1er septembre, Aw ye a kɔlɔsi k'a fɔ ko san kalo 9nan tile fɔlɔ ni o ye septembre kalo tile fɔlɔ ye. dans mon discours Ne ka laseli kɔnɔna na ouvrant la campagne pour le plan électoral, ka ɲɛsin wagati ma wagati min ni o tun ye kalata wagati ye. l'on peut dire que les 4/5 du discours sont orientés vers l'organisation du paysanat. An bɛ se k'a fɔ ko laseli min kɛra n'i bɛ a sigi sara 5 ye 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ o ɲɛsinnen don cikɛlaw olu labɛnni ma olu farali la ɲɔgɔn kan. Vers l'organisation de l'élevage et vers les conditions à remplir pour l'accroissement de la production. Ka ɲɛsin bagangɛnnaw olu farali ɲɔgɔn kan ka u labɛn ani château minnu ka kan ka dafa walisa dɔ ka se ka fara sɔrɔ kan. D'aucuns peuvent dire, mais alors, Dɔw bɛ se k'a fɔ ko nka sisan même si ces pays nous donnent hali n'a sɔrɔ ko o jamanaw ni olu ye des machines, de l'équipement, du matériel, ni olu ye minɛn kunbaw di an ma ka mansinw di an ma ka fɛn wɛrɛw di an ma. mais puisque nous avons le franc CFA, la France, I n'a fɔ franc CFA bɛ an bolo Faransi il y a quand même les échanges intérieurs à l'intérieur du Mali. kɔnɔna falenfalenninw kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna na. Et puis il faudra continuer à payer les gens après avec le franc CFA. Wa ta ka kan ka kɛ ɲɛ ni mɔgɔw sarali ye ni CFA wari ye. Et puis il faudra acheter aux d'autres pays où le franc CFA est en usage. Fo an ka sanni kɛ fana jamana dɔw olu fɛ jamana minnu ni CFA wari bɛ dun ye. Alors la France peut donc continuer à faire pression sur nous. O la Faransi bɛ se ka taa ɲɛfɛ ka an papa. Nous nous sommes également garés contre cette éventualité. An wulila fana ka an jɔ walisa o ko natɔ min filɛ o ye k'o kunbɛn. Dans les produits que nous cédons, Sɔrɔfɛn minnu bɛ yen ni an bɛ olu di. par exemple cette année nous avons cédé des arachides à la Russie, à la Tchécoslovaquie et à la France. Misali la ɲinan san kɔnɔna na an ye tiga di Rusi jamana ma, an y'a di Tchécoslovaquie jamana ma ani Faransi jamana. Eh bien, ces pays, la France par exemple, nous a payé en francs français. O la o jamanaw Faransi ye an sara ni u ka wari de ye ni o ye franc français ye. La Tchécoslovaquie et la Russie doivent nous payer une partie de nos arachides en devises. Tchécoslovaquie ani Rusi olu ka kan ka an ka tiga fan dɔ sara ni wari yeleke ye. Par devise, il faut entendre les monnaies étrangères. Ni wari yeleke ko fɔra o ye jamana wɛrɛ wari de ko ye. Nous qui utilisons le franc CFA, toutes les autres monnaies sont des devises. An minnu bɛ CFA wari dun wari tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye wari yelekew de ye. La France qui utilise le franc français, Faransi min ni ale bɛ franc français dun toutes les autres monnaies sont des devises.
Les États-Unis utilisent le dollar. wari to nunu bela jelenye ale bolo wari yeleke ude l'Amérique jamana mgo ulube dollar wari dun Toutes les autres monnaies étrangères sont des devises. dunan wari to fin ben ulu bela jelenye wari yeleke ude. Alors de sorte que nous leur demandons de nous céder une partie en matériel d'équipement. Ola cogo dɔ la an b'a ɲini u fɛ u ka dili kɛ an ma fan dɔ ka o kɛ minɛnw ye minɛn minnu ni baarakologirinw bɛ kɛ ni u ye et une partie en devise. ani fan dɔ in o bɛ kɛ ni wari yeleke. Ce qui nous permet d'acheter dans des pays des marchandises de meilleure qualité à meilleur prix. O de bɛ a to an k'an ka sanni kɛ jamana dɔw la ka minɛn ɲumanw ka olu sɔrɔ sɔngɔ ɲumanw na jamana dɔw kan. Dans des pays avec lesquels nous n'avons pas signé d'accords de coopération économique ou des accords commerciaux. Jamana minnu kɔnɔna na an ma an bolonɔ bila baarakɛɲɔgɔnya bɛnkanw na bɛnkan minnu bɛ tali kɛ jago ani sɔrɔ o kibaruyaw la. Et ani évidemment cela ne résout pas le problème de la monnaie locale du franc CFA. Nga o tɛ gɛlɛya in ɲɛnabɔ dɛ gɛlɛya min bɛ tali kɛ an ka sigida wari la CFA wari la n'o ye an ka sigida wari ye. Et à ce moment, je demande aux camarades de se pencher sur l'économie de la République du Mali. O la an b'a a ɲini n taama ɲɔgɔn fɛ u ka sigi ka miiri Mali jamana sɔrɔko la. C'est que nous avons min bɛ an bolo. cet avantage rare en Afrique. O kɔni o ye ɲɛta min ni a yeli man ca farafinna. On peut étudier l'économie de tous les autres pays africains. Mɔgɔ bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin farafinna jamana tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko ma. On ne trouvera pas l'exemple, on ne pourra pas trouver une rééditation de la situation du Mali. I tɛ se ka Mali ta ɲɔgɔnna kɔni ye olu cɛla fiyewu. C'est qu'en effet, dans nos échanges extérieurs avec les pays africains, an bɛ kɔkan falenni minnu kɛ ni farafinna jamana tɔw ye. nous nous vendons plus à ces pays africains que eux, ils nous vendent. An ka feereta farafinna jamana tɔw ma olu ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ farafinna jamana tɔw bɛ min feere anw ma ye. De sorte que sur le plan africain, cogo la min bɛ a to farafinna gun kan yan. notre balance commerciale est excédentaire. An bɛ fɛn min san ka o ladon jamana kɔnɔ ani an bɛ fɛn min dilan an fɛ yan ka bɔ ni a ye jamana kɔnɔ an bɛ min labɔ o de ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ an bɛ min dɔnni ka bɔ wali jamana kan ka na ni a ye an ka jamana kan o kɔrɔ ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔ ko a kɔrɔtalen don sɔrɔ talen don ɲɛ. Tandis que pour les autres pays africains, k'a sɔrɔ farafinna jamana tɔw ta fan fɛ elle est déficitaire. olu bɛ dɛsɛ de bolo ma o kɔrɔ ye k'a fɔ olu bɛ min labɔ u ka jamana kan ka taa ni u ye jamana wɛrɛw olu kana na o de ka dɔgɔn nka u bɛ min dɔnni ka bɔ wali jamana kan ka don ni u ye u faso kɔnɔna na o de ka ca olu bɛ bin bolo kan olu bɛ dɛsɛ bolo kan. Le Sénégal, la Côte d'Ivoire, la Haute-Volta, la Guinée, le Niger, le Dahomey, tous ces pays. Sénégal jamana, Côte d'Ivoire jamana, Haute-Volta jamana, la Guinée, Niger, Dahomey ni jamana ninnu bɛɛ. Dans leurs échanges avec les pays africains, olu ka falenfalenninw na ni farafinna jamanaw ye. Achètent à ces pays africains plus qu'ils ne leur vendent. Olu bɛ sanni kɛ o farafinna jamanaw ma o santaw o ka ca ka tɛmɛ farafinna jamana bɛɛ minnu feere u ma. Tandis que nous, k'a sɔrɔ anw nous vendons plus que nous n'achetons. an ka feereta wali jamanaw ma o de ka ca ka tɛmɛ an bɛ min san wali jamanaw fɛ. Le riz, malo, le poisson sec, jɛgɛ jalan, le poisson fumé, jɛgɛ wusu, le bétail, baganw, la viande, sogo, le haricot, sɔ, etc. Voilà autant de produits que nous vendons en Guinée. ani a tɔw ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔfɛnw ye an bɛ minnu feere Laginɛ, en Côte d'Ivoire, au Libéria, en Haute-Volta, au Niger, au Ghana, et qui nous permettent de nous approvisionner en francs CFA. an bɛ minnu feere Côte d'Ivoire jamana kan an bɛ minnu feere Libéria jamana kan an bɛ minnu feere Haute-Volta jamana kan minnu bɛ feere Niger jamana kan minnu bɛ feere Ghana jamana kan minnu bɛ a to an ka se ka CFA wari min bɛ an wasa o la ka o ta ka baara kɛ n'o ye. De sorte que même si aujourd'hui la France, devant les pressions des sociétés commerciales installées ici et que nous sommes en train de liquider, essaierait de faire pression sur nous. cogo la hali bi ni Faransi ka kɛ ni papali minnu ni u bɛ bɔ Faransi ka cakɛdaw olu yɔrɔ cakɛda minnu ni olu sigilen bɛ an ka jamana kan yan ni an bɛ k'o cakɛda ninnu k'olu daji k'olu dakolonci k'o filenkolon ci hali ni o cakɛdaw ye a ɲini ka papali kɛ ka ɲɛsin anw ma.
eh bien, peut-être nous pourrons en souffrir 1 mois ou 2 mois. Mais avec nos activités commerciales, nous arriverons à nous en tirer. De sorte que quoi qu'il advienne, en raison même de notre économie, économie riche en produits agricoles et en produits laitiers et en bestiaux, nous avons la possibilité d'avoir des devises parce que les autres pays africains ont plus besoin de nous pour leur subsistance que nous n'avons besoin d'eux pour la nôtre. Certes, nous achetons des oranges et des bananes de la Guinée, mais vous savez bien que lorsque nous aurons mis en place, lorsque notre plan aura été achevé, nous n'aurons pas besoin d'importer de bananes. Vous avez Sikasso qui produit beaucoup de bananes et ne sait qu'en faire. Et les bananes ici, à cause du transport, se trouvent dépréciées par rapport aux bananes guinéennes. Mais si cela est organisé, Kangaba produit des bananes. Bougouni en produit. Kati en produit. Presque on peut dire que toutes les régions du Mali où il y a de l'eau, toutes ces régions produisent des bananes. Mais pourquoi se fait-il que nous en importons? Parce que la commercialisation n'a pas encore été suffisamment organisée. Et cela nous ramène encore à cette situation que j'avais dénoncée, que nous avons des régions productrices de mil et de riz qui ne savent qu'en faire alors que d'autres régions sont déficitaires. Nous avons des régions productrices de bananes qui ne savent qu'en faire, alors que nous avons d'autres régions qui en manquent au point qu'elles sont obligées d'en acheter à l'extérieur. Vous avez les oranges. Mais les oranges réussissent parfaitement chez nous. Et les oranges de Guinée, de la région du cercle de Bougouni, sans être greffés, sont les oranges les plus douces. Parce que j'ai beaucoup voyagé, j'ai mangé des oranges de Guinée, celles qu'on dit les plus douces, en les coupant à l'arbre, des oranges greffées de Ségou et d'ailleurs, eh bien les oranges qu'on produit dans le cercle de Yamfoulila sont les oranges les plus douces. Lemruba munu ni ulu grefelendo segu ani yorawrawla nga lemruba munu be no lu besene yan foila o mara konana o lemruba de kadi kateme lemruba bela jelenka. Eh bien, ola ça. Or ces oranges peuvent réussir un peu partout. Il s'agit simplement de les planter. Wa ojiri munu ko falen flawe ulu konim se kanye fam bela jelena et dante dore dronka uturu. De sorte que nous pourrons donc là aussi nous priver des oranges de Guinée. Ce que nous achetions beaucoup à la Côte d'Ivoire, c'était la cola parce que nous l'exportions sur le Sénégal.
Maintenant, nous n'exportons plus et vous avez constaté que la plupart des commerçants qui faisaient de la cola ont préféré acheter des véhicules pour faire du transport. Ani sisan kwani ante o doni tuguni ka boni oye jamana kono katana e jamana kwakan ani aya koloshi ko jago gala fen de kumbe ni olu kumbe uroko jago kono olu koni akanun ka bulfen de san walsa ka aramado nu bulfen doni. Alors, qu'est-ce que nous achetons wala ambe munde san comme produit africain aux autres pays africains? Surafin muni farafina surafin ye ambe o san farafin jamana jumaun de bolo. Tandis que les autres pays africains ne peuvent pas se priver de notre riz. Kata sura farafina jamana taw ulu tese ka uyere tanga anga maluma utse ku uyere bali anga malula. Ne peuvent pas se priver de notre bétail et de notre poisson. Utse ka ban anga bakauna utse ka ban anga jega ula. C'est pourquoi, quoi qu'il advienne, quelles que soient les décisions que nous serons appelés à prendre, Ode kama amana bo dawo dafe fin latketa fin de beni anka ota. Eh bien, on ne pourra pas nous imposer une politique à laquelle nous n'aurons pas donné notre adhésion. Politique sira tese ka wajibia ankuna. Politique sira mi ni ama foka foko ambe mina walma antemina. Même si on veut faire usage de la pression sur le plan monétaire. Hal na kera ka foko papa libenata ka nyasi ama warko nasrafe. La Guinée nous a devancés dans l'indépendance et je sais qu'il y a des camarades qui quelquefois font référence à la situation de la Guinée. La Guinée kona ka kayere ma horanyata anye nga mba don ka fa antamanyu ndo be tuma chamana ulu dabese la Guinée ko chugunyauma. Les situations ne sont pas les mêmes. Ko chugote kelenye de La Guinée comprend la forêt où il n'y a que les produits forestiers et très peu de culture. Tout fin be ani tukonana soro fen ulu be nga ayiride unde mancha. Vous avez le Fula, le pays Fula qui fait de l'élevage un peu de fonio. Fula jamana be ufe wa ufla jamana fene kan ulu be fini do ni sene. Vous avez la Haute-Guinée, certes il y a des plaines. La Guinée jamana a sanfela be yora mununa ni kene seneta ube. Il y a eu même des aménagements très importants, mais qui ne sont pas cultivés. Les populations de Haute-Guinée préfèrent plutôt faire du commerce. La Guinée a de sorte que le travail de la terre n'y est pas en honneur et le pays manque de produits agricoles. Kata se hakana fo dugukolo chikeli oye fenye femi ni o mandi o mogowie wa ode kara sababu ye sura fem munu be sura chikela o dese anon ntanya be kake uka jamana kono. C'est ce qui fait que la Guinée a davantage besoin des pays qui produisent des produits agricoles que ces pays n'ont besoin d'elle, puisqu'on ne peut y trouver que des fruits que l'on peut, avec un peu de bonne volonté, produire soi-même. Odebe ato tuma bela jelena la Guinée amako be surafem munu ni ulu be bo jamana were ulu yoro chiketa fanfe wa o jamana ufana ulu makote jo la Guinée na ona bonyogon ko surafem ta fanfe kadaka dawra tseka sura foni akara yiride undronye o yiride munu re ni ngani anyuma doni be ila dron ire bise ko o chike ire. La Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire jamana. Certes la haute Côte d'Ivoire cultive du riz. Côte d'Ivoire jamana sans fait la tien don ube malo sene. Mais les populations n'achètent pas ce riz qui est de mauvaise qualité. Sigida mgote o malo san kadaka o malo timalo nyumanyi. Ce n'est pas à cause de son conditionnement, mais à cause de sa variété. Et préfère notre riz. Malo marachugo o côté de nga malo nshide mai. Wa o Côte d'Ivoire ka ube akanunka anga malo indesan. Cette année, la Côte d'Ivoire a acheté près de 10 000 tonnes de notre riz. Yina san kononana Côte d'Ivoire ka uye anga malo a toni ba tambonyogon ko desan. Et l'an prochain, elle doit en acheter davantage. Ani san wara fana ubena chama wara san kafara ukan. Le poisson sec, la Côte d'Ivoire a créé des compagnies de pêche pour habituer les populations ivoiriennes aux poissons de mer, mais les populations abandonnent ce poisson pêché pour acheter notre poisson. Jege jalan kodwa jamana ye moni chakeda do sigi senka walsa ka kodwar ka udige kogoji jegela sigida mgo be o jega u ye ko utwen ka anga jege de san balmawu ni kunye modbo keta aleka la seli mi nayo ke USRDA aleka laje do o senfa laje mi kara kati ka beni sam bakele ke me ko non to biworo ani kelen fochugo werela san kelen pe yerema horanya o talen kofe aya ni be nin laje hali san kelen ko nana kaban barami ni o nana kana ke
nimbe korafo chama be bi munu be fo anga jamana ka nimbe o bengalon tigiya munu bu siglento temingarauna munu bu siglento ka atelier munu bu siglento ka bitiku dala munu bu siglento ka mobile place ula munu be u siglento yora wera ha jamana kuntiki kwani sanduru kon kwana tseka foike sanduru kwana tseka foike fo manda fla de kake manda fla de la sa manda fla na la sa ibena kana barayo kwana ibena yi bara de la ngalo kuma gwanzan ni sankelen pe modubo keta minke sefa de kumbe aye fere min tege wal sanga seka ansembo sefa ko la sefa ko kuma obe senabi kosobe jamana siti seka foko ye yerema horonyi ko horonya na ko katasro ibe wale fenka o ye kalun findi jamana siti seka foko horonya na katasro reka arme o ikasra sikulu o tibulo o ye kalun fin ambora ka yesa modubo keta aye fere min tege kadaka Francis Rasouk me en fait en kuma no ba dabo kama ka panguru ni lawuli ukasura si panguru lawuli ka surnya kusobe dugmanana wal saka sigida mgo ko ulasra modwa keta ya fa ka kuma ko nana sisan ko ubala ko ku hakli jagabo o kuma na fa osura sikulu no lube gwenka bo en fait en chugo mina kubo feretege wa uyo kede septembre kalot le durula surasi laban mun kumbea o gwena ka bo en fait bakele keme ko to bioro anikelena o te kuma bane John de ko kafa ko fo sanduru ko kadafa modwo keta asirlen kunte kumtankaun na ani kunfe kuma wula koi asirlen kuma mina o ye fanga ani soro o foroba ali ni fanfan beke ka ke foroba jamana kono dum fanga ye olu de taille soro ye olu de taille soro kan ka tla olu de ni nyonche mais mamunu siglembe an kuna be nolu be soro tla wira dama ni nyonche jamana kono dum kongo be ku faga yan fe ube ka mgo kun kar nyugana ka marfa kese ke ka nyugon faga ka nyugon makosa barakte soro abada fo eka ke ni parti de la fo eka ke ni na modwa keta ma jamana maratande ni ay au sigira atokuna modwa keta ay baradike ama barake ngalon kan fiu ayake tiende ka aywa ankra fe jamana ofane ani olu check me chugo mina relation internationale abe concept pas fou munu développera ka kalon bawtege annafulo ninde dira yan fe de nindira yan fe abe projet ba monter ka jeune bla ka projet monter awre musu dogonun ani awre balma be soro kini bugu okuna milliard hakan ninde jamana ka joro kera ni o waru bebe che ko do dakabana mobile la lu renu de umbeke o grimba ka wi walma umma surna mo aba ko kan sawo don te toto kola de don te toto kola made ambe bita amba blaya mais ga kan tugune musa ika tubi de inyana ma do halbi ede ni belasi ama fin kera bi malikono ka damna 19 novembre 1968 sam bakele kema kono to bi roni shekin asankalo tanikele le temps ani kono to na musa fin kera odo fokana bla bila ede ni lase ama sam biduru ani kele kono na fin kera musa traore e noya be an hakeni an jurumu o membi kan musa mo be nyogon lafili nga mashit seka ala lafili ma bse ki yire ke sahabaye mo nyana ki yire ke moriye mo nyana ki yire ke kiraye mo nyana ki yire ke jamana kanumba baye mo nyana ne mana men dawla ka fa ko tamatu ni kidal minali ko musa traore ka kasira wote ba maka nyejiwa ça ce sont des larmes de crocodile ngale de ala sama nasra kuma kudita ke murwo ketala murwo ketaka wakati la rebellion wulilaw akera dre nge odunya soro jamana yere fana be ayire nyini na jamana be ka yiriwa nga oko lasarau o lasara ambo kalama ni jamana ko godunya famina ni musa mogobe ka fa fambefe ne musa tele kundo ni teke musa yere de ni lase ama minan kelen mesika kan tugni minan kelen amasan abe modwo ketaka menawni ali muammar kadafi wakati kala lango gele aduna ani anga jamana fanga ni nyonga cha wakati kama wasro Algeria jamana masaka be aywa musa traore ni aka mau ultara kata chung Algeria musa e kan arda ka fo Algeria jamana fama na kaka fo kadafi na kaka chugo donde kabe ka mamunu la murti ale ka fanga kama ko nama dabla ko sini sogama be kabeta kafe mi Tripoli kabeta kukata blado ula musa yetun teta blado kadafi la ni foi dengelenye na mita modbo keta kamenanye okuma na fa mo munu be musa majamunina musa tanunina ayaw dadi
ayaw dadi kadaka horanya rete soma abada kudeta kele Modibo la ode dayele fen jugu sugu bela jelenye ukado anga jamana kan akara soro yo akara adamadenya yo akara politiki ko yo akara sigida lakanali yo akara dina ko yo akara lonita fanfela yo akara sekondi amana ka bolo fara sugu yesa a bela jele ka be urumba ka be bugo ka do nyogona kudeta min kara 1968 Modibo Keita la ninde la sera amo nanta musa na asura ko inyu mangala kundo itu miseka gare Modibo la a wakati la ka soitama kana soitama ngo fana kumbe fo do fo kono fana kumbe fo histoire kono jona kuntigi angwa jatela ibe sira min ka inde nga afie ko ni eni de ina fo bi ambe ko fo chuko sugu bela jelena akada yin chuko mina fo chuko ko ni kumbe soro musa ko ni bulu mi kumse ka sababu ka jamana latile ma iko dombe nga iko be donte ko ama fo Modibo Keita kum be abedonde ama fo nga kumba bedon nga tena kumbe chamando nga hakilna munu kumbe ala akakuma fole na be nafo ni fora kunu ndrondi nga anu ba san biduru ni kelena nani amena li san biduru ni kelena aywa musa ega ko be yere bulu nga ni ala sona malite tota malite suryan ka tota made mba befo ka be wale mado afan fa sigra ka an lame ni te dabla de an ko na be ta nani sa foka ta foka fo Modibo la seli fin ke ambulu dara fin ko ni ka bebe dala mina kala se awma ame foli bla kala se aw bema aw sigino na amana ka bara o kebaye kuma buru la kunye Abokar Camara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi kuma ka so pa Désiré Mariko ple here ko di ambela jelema anche akwa kluma jola